الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين. بمن أندري؟ ربنا فلا. ما فوي بسم الله فلو. وجراني. ما فوي واتي أميكم. وبنما. أميكم. كو سيكتي تاكلكو. ما كلي بامبالي لمن. بمن كوتي. كو سيكتي تاكلكو. ما كلي بامبالي ولا من. كلا تكوجو وابلاي. mi juguma ye o de ati ban ye Allahu akbar kɛlɛ tɛ kojugu ye mun na mɔgɔw hakililaw tɛ kelen ye mɔgɔw fɛlaw tɛ kelen ye mɔgɔw ka kundennaw tɛ kelen ye dusukun cogoyaw fana tɛ kelen ye Allahu akbar i t'a sɔrɔ ko dɔ bɛ yen sisan a bɛ kɛlɛ la ne tɛ fɛ kojugu tɛ mais n'a kɛra e la kojugu don siga t'o la n'olu bɛ sen na diyagoya ye kɛlɛ ye nka a sigi kɔnɔna na ne ka fɔ Ablaye nin kɛnɛ n tɛ jɛn n'a ye bilen n tɛ yafa a ma o de y'a juguman yɔrɔ ye o de y'a juguman yɔrɔ ye awɔ ko kɛlɛ man ɲi mais ni ko ni kɛlɛ ma kɛ waati dɔ la ko setigi fana tɛ dɔn o ye tiɲɛ ye kɛlɛ n'aw sera ɲɔgɔn ma ka se fɔ tɛgɛ ma i b'a ye k'a fɔ a bɛ ɲɔgɔn fanga dɔn n'aw ye ɲɔgɔn fanga dɔn min barika ka bon ni mun ta o bɛ dɔn o kuma in ni a bɛ n'i y'a bila adamadenya minɛn kɔnɔ a bɛ n'a fɔ ni mɔgɔw ma bila ɲɔgɔn dan na i t'a dɔn min bɛ se ka tɛmɛ mun kan siga t'o la i y'a faamu balontan b'o la kimɛliw b'o la kalanyɔrɔw la kimɛliw b'o la hali baarayɔrɔw la sɛgɛsɛgɛliw bɛ kɛ a kɛ kun tɛ dɔwɛrɛ ye o i bɛ taa sɔrɔ nin diplôme kelen bɛ bɛɛ bolo nka jɔn b'a dɔn ka tɛmɛ jɔn kan i tɛ se k'o dɔn f'i ka sɛgɛsɛgɛli kɛ o siga t'o la o sɛgɛsɛgɛli de fana b'a to i b'a dɔn karisa ka ɲi ni karisa ye o ye fɔcogo adamadenya cogoya la i kɛlen ka dɔ fana barika dɔn ka tɛmɛ dɔ kan siga t'o la an b'a fɔ jɛnni ye ko nafa si tɛ kɛlɛ la n'i fɛ ko o ye tiɲɛ dusu bɔ ka baara de don i b'a ye ni dusu sumana e bɛ yɛrɛ ɲininka ko mun ye bila nin na ni tun y'a dɔn hali ni kun kana kɛ o ye nimisa de ye nimisa sababuba fana bɔ mun na parce que ni kɛlɛ kɛra kuma caman tiɲɛni bɛ kɛ de ni bolofɛnw ma tiɲɛ i bɛ taa sɔrɔ ni adamadenya yɛrɛ sira kan a bɛ se ka ɲɔgɔn bana dɔw bɛ to a la wala dɔw bɛ jogin dɔw bɛ se ka to a la wala a dɔw yɛrɛ senfɛ fɛn dɔw bɛ bɔ a la fo aw yɛrɛ bɛ dɛsɛ ka kɛ ɲɔgɔn ka mɔgɔ ye tun olu bɛɛ y'a nimisa yɔrɔw de y'a o de kama a fɔ ko kɛlɛ kɔ nimisa de bɛ yen awɔ adamadenya kɔni na ni kɛlɛ kɛra ka ban a kɔni k'a fɔ ko n ye kɛlɛ kɛ ɲini nafa sɔrɔ a la a bila o ka dɔgɔ dɛ o ka dɔgɔ an t'a fɔ k'a tɛ yen mais a ka dɔgɔ ayiwa bisimila ayiwa bi araba ye marisi kalo tile 30 don an b'a 2022 fasiribaw sɛbɛnni kɛ fasiri gafew kɔnɔ an bɛna lajɛ fɛrɛ tɛ fɔlɔ ye min ye ka se ka kumaba dɔw fɔ mɔgɔw ye walasa faamali ka se ka sɔrɔ ko dɔw la tubarikala an b'a daminɛ ni le sɔrɔ gafe ale ko di ale kumanen don ko taamakɛla minnu bɔra Senegali ka na Mali kɔnɔ walasa ka Mali senkɔrɔma don waati gɛlɛn ninnu kɔnɔ k'u donna u kunbɛnna kunungo place de l'indépendance la jamanadenw fɛ k'u ye kilomɛtiri 1362 de tɔgɔma tile 40 kɔnɔ a bila an dami ko tile y'u gosi funtɛni y'u gosi kɔngɔ ni minɔgɔ y'u gosi a bila nani k'u kɔni nana walasa farafinna tɛna wolo kumakan ani sini bɛ se ka kan an ɲɛ cogo min na k'u nana n'o kumakan ye ka fɔ Mali jamana marabagaw ye ko fanga ɲɛmaa Dr Choguel Kokala Mayiga ka taama kuncɛra Qatar faaba kɔnɔ Doha ko a ye cɛsiri dɔ kɛ walasa min b'a to jamana fila in ka jɛ ka baara bɛ se ka sinsin kosɛbɛ cogo min na Qatar tali hukumu kɔnɔna na sirandolaci ɲɔgɔn kun bɛ ba Coupe du Monde Qatar 2022 ko samatasegew ka kɛlɛ ma ja samatasegew la a bila dan ayiwa min yɛrɛ fana bɛ tali kɛ an sɔngo ko Mali finitigiw ka ɲɛmɔgɔya so b'a la ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ kuma minnu bɛɛ b'a la ka fɔ an sɔngo lahalaya kɔnɔ sisan tubarikala n'a ye leçon bila kɛrɛfɛ l'indépendant an b'o sɛgɛrɛ k'a lajɛ dɛ CFA wari miliyari 200 ni miliyari 5
o ko o juru yɛrɛ na Mali la min kan ka sara an ka jɛɲɔgɔnw ye o ko a sababuba ye CEDEAO ni UEMOA ka gɛrɛndɛ ninnu ye comme an ka wari b'u la n'an bɛnna don min na an b'a sara ayiwa o kuma Ala ka bɛn sena teliya o ye gɛrɛndɛ la nka an t'a la mun b'an bolo an fana t'o di ko min cogo min na olu t'a sɔrɔ anw t'a sɔrɔ o de ka gɛlɛn sa o ka gɛlɛn jateminɛw ka k'a ko la o kɔfɛ sa 26 mars hukumu kɔnɔna na ko si k'a fɔ waribijagabɔ kɛnɛba dɔ sigira o ko mɔgɔ caman kɔni y'a ɲini ko parti politiques musaka min bɛ d'u ma kabi a waati fɔ sisan ko ka sɛgɛsɛgɛli kɛ musaka ninnu yala a bɛ taa yɔrɔ la wa a ma d'a la ko ka audit kɛ ani ko ka fɛɛrɛ dɔw fana bila an ka sariya sunba kɔnɔ min b'a to ni jamana ɲɛmɔgɔ n'i ma baara kɛ ka ɲɛ i ka jamana ɲɛmɔgɔya bɛ se ka minɛ la cogo min na k'a sɔrɔ baara ma ban k'a sɔrɔ i ka sarati ma ban o ka ɲi ko ka baaraw sabati o bɛ fɛn caman bali awɔ a b'an kisi coup d'état ma a b'an kisi ka bulon minɛ fana ka kɛ masi banbali ninnu kɔnɔ awɔ voilà mais problème ye jumɛn ye mɔgɔ mun kan k'o kɛ k'a sɔrɔ u bɛɛ ni président bɛ fan kelen fɛ u tɛ tiɲɛ fɔ bulonbali bɛ se k'o kɛ bulonbali tuma dɔ la i b'a sɔrɔ olu ni faama dɔ bɛ filɛ u da kelen kɔnɔ o ye tiɲɛ nka a bɛ i n'a fɔ sisan nin ko sugu la ninnu bɛ yɛlɛmabaw de ko fɔ siga t'o la donc kuma dɔ ni a yɛlɛma sugu kɛra ni a ko sugu dɔw sigira sen kan misali i bɛ ka waati la gɛlɛya nana ka gɛlɛya na ka gɛlɛya na ka gɛlɛya na n'a sɔrɔ ko ni sariya sugu bɛ yen nɔ sisan yanni a ka se M5 ka bɔli ma députés bɛ se ka sariya ta dɔrɔn k'a fɔ o députés de tɛ yen yan o de tɛ sɔrɔ ne tiɲɛ nka n'u y'a kɛ ni a kɛra sariya bali t'an bolo dɛ ka sariya appliquer o de b'an bolo sinon sariya ɲuman bɛ dɛ mais ka sariya bato k'a waleya an ka problème bɛ o ye munna u t'a di kiiritigɛlaw ma ayiwa hali tuma dɔw la olu fanga bɛ ɲɔgɔn fɛ fana ye tiɲɛ nin ko in bɛɛ la an bɛ min fɔ dɔrɔn baara ka kɛ tiɲɛ kan a banna jamana ka bila sanfɛ i y'a faamu ko kasobonba kɔnɔ sisan siyɔrɔ ɲuman n'o ye cellule VIP ye o fana bɛ kaso la ko wasa k'o sɔrɔ ko 15,000 ka se 20,000 ma k'i b'o sara donc kasobonba la hali bɛ dayɔrɔ ɲuman tɛ kaso la wali bila yɔrɔ bɛ dayɔrɔ ɲuman tɛ i ka bugu kɔrɔ ka fisa ni kaso VIP ye o ye tiɲɛ kaso bɛ t'i yɛrɛ bolo nka n'i bɛ i ka buguni kɔnɔ waati min ka di i bɛ don waati min ka di i bɛ don k'i si i ka bugu kɔrɔ ka fisa ni kaso VIP o ye tiɲɛ o ko nin ŋanamu fɛrɛ de ye a ɲinina Mamadu Kasoge fɛ ale ka fɛɛrɛ ni dabaliw tigɛ walasa ka se ka nin ko in dabila festival n'o seko ni dɔnko ɲɔgɔn kun bɛ ba min bɛ wele ko festival Kayi Kanfuga ani Koto Ɲɔgɔn Tala n'a dɔn ne sera k'a fɔ Koto Ɲɔgɔn Tala bamanankan don o b'a sɔrɔ o ma sɛbɛn ka ɲɛ de Koto Ɲɔgɔn Tala o fɔ cogo de don nka a ma sɛbɛn ka ɲɛ a ma sɛbɛn ka ɲɛ a ma sɛbɛn ka ɲɛ de festival Kayi Kanfuga Koto Ɲɔgɔn Tala o ko Alu Jalo ye sifɔwari 100,000 kɛ ka boloma dɛmɛ k'a ko la k'u jasa ko barrage kurumani tali warawali hukumu kɔnɔna na ko Mali kɔni sen tɛna na ye a ma diya an bolo a bila an da la siga t'o la an b'a mɔn tago la an b'a labɛn siɲɛ wɛrɛ o ye tiɲɛ l'indicateur de renouveau o ko Usumani Kamara ni ale kun ye mobili feerela ye min fagalen yera AT 2000 la ko siganama kelen minɛna ko siganama yɛrɛ fana ye polisi ye i m'a mɛn m'a faamu un suspect arrêté i y'o faamu mais a sigilamaya ye jumɛn ye m'o de faamu un suspect un policier aux arrêts la hawla wala ni policier yɛrɛ kɛra binkɛlikɛla ye an b'an ko min ka taa n'a min awɔ siganama kelen polisi kelen olu minɛna ale de fɔ n ko ni polisi yɛrɛ b'a la n b'a fɛ k'olu fɔ ni polisi yɛrɛ b'a la n ko an b'an ko min ka taa min kuma ka ca olu de kan ka maaw lakana n'olu kɛra nin ko ninnu kɛ a kuma ka ca siga t'o la nka a sugu la ni ɲɛkili kɛra min bɛ se kɛ kalan ye ka ɲɛsin tɔw ma o b'a to a bɛ dabila kɔni Sena Sato hɛrɛ n'ale politiki tɔn ye ko a kɔni y'a jira sa k'a fɔ ko maa minnu ni coup d'état ka d'u ye k'olu kɔni b'a la ka fanga jɔkuya minɛ ka tɔw bali ka fanga sɔrɔ ko kɔni tɛ fɛn min bɛ bɛn ayiwa min bɛ tali kɛ maa minnu bɔra Senegali ka na ko yan nɔ k'u senkɔrɔma donna jamana ɲɛmɔgɔw fɛ ani k'a jira fana k'a fɔ ko farafinna ka kumabɔli ani yɛrɛ sɔrɔ ko tile bɔra a bila yen o kun bɛ ka jɔn yɛrɛ d'u ma
ko Mali ka yɛlɛmaba minnu kan ka don jamana maracogo n'a taabolo la ko ni gouvernement ye o baaraw daminɛ sa dun o kɔfɛ sema y'a ɲini jamana marabagaw fɛ k'a fɔ kuma minnu fɔra ko fagali dɔw kɛra ka ɲɛsin sigidalamɔgɔw ma Sonko o sɛgɛsɛgɛliw ka kɛ walasa ka a tigilamɔgɔw bila sariya ka bolo kan k'u ɲaki Madame Traoré Fatoumata Traoré ale ye maire délégué logement social la Yirimajɔ o ko a y'a jira k'a fɔ ko sunkalo ma se ko npogotiginin caman bi furu o k'u ta cɛlaso la k'a sɔrɔ n'u ma kalan sɔrɔ min b'a to u kan ka se ka furuso sigi kɛ ka ɲɛ. Ale y'a bɛnkɛden muso de Madame Traoré cɛ Traoré a bɛnkɛden don. O ye tiɲɛ. Lere bɛ kɛ. Ko politiki tɔnw ka sifin ɲɛmɔgɔw bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn ye o y'a ɲini k'a fɔ olu b'a fɛ kota sifin kɛmɛjatila 30 o ka di sifinw ma jɔyɔrɔw la ba bɛ kɛ muso ya 30 fana ka di musow ma ni ka 40 di baliku ma taa tilali ka ɲɛ sa a jeli bɛ di cɛkɔrɔba ma o ko 40 ayi ko baliku cɛkɔrɔba bɛ o seniorw tɛ ayi non baliku bɛ cɛkɔrɔba bɛ o fɛn di bɛ ni sigiyɔrɔ cɛkɔrɔba tɛ retraite la o bɛ de la ayiwa d'accord ayiwa ko sanfɛ kalansoba min bɛ wele ko Université des sciences sociales et de gestion de Bamako olu ka tɔnsigiba kɛra k'u y'a jira k'a fɔ ko kalanden cayali kalanso kɔnɔ ko fɔ ka fɛɛrɛ kɛ o gɛlɛya la ayiwa olu kan bon d'accord les échos wele ko gɛlɛya min bɛ Mali ni CEDEAO cɛ ko yala k'an bɛ to nin bolo kan ten wa madala ɲininkali tɔ min bɛ yen o kɔfɛ sa min bɛ tali kɛ USGB n'o ye sanfɛ kalansoba ye olu y'a jira sa k'a fɔ ko coronavirus kɔni kɛra sababu ye ka gɛlɛyaba lase u ka baaraw ma san tɛmɛnen na Adimoto SG ko ale bɛna a jɛɲɔgɔnw wele u ka hakilijagabɔ dɔw kɛ 26 mars kan n'o ye démocratie nadiya ka jamana kɔnɔ plan international k'olu ka wulikajɔ hukumu kɔnɔna na ka daminɛ san 2019 ka se san 2023 ma ko u ŋaniya don ka se musomanni 3 ma k'u sera ka ban u sera ka laɲiniw kɔni sera ka sabati ka se fɔ musomanni 2,900,000 jate ma bila ye 900,000 u mago 900 i b'u waa fɔ mɔgɔw le cogo di waa tɛ wari ya waringana comme ne kɔrɔbɔrɔta don de ko waa ka mɔri bɔ mili wadi ni adamaden bɛ jate ni wari bɛ jate wari kelen ya wa a bɛɛ tɛ waa mili ya a bɛɛ waa ye wa ayiwa d'accord ni ko tɛ ko n b'a fɛ k'a faamu ne kɔrɔbɔrɔ fɔ cogo dɔ an fɔ 900,000 hali wari fana na ni ko waa dɔn ne hakili wari la ayi ko ma 900,000 ani i ye mun fɔ tɛ kelen de fɛ dɛ ne ko hali wari fana na a fɔ 1,000, 2,000, 10,000 awɔ a bɛna fɔ bɛɛ fɔ cogo ye kelen ayiwa tubarikala parce que tuma dɔ la 100 personnes la 100 francs la c'est pas la même chose awɔ jatew tɛ nin ye a bɛna fɔ sa wari la ni fɔra ko 900,000 tuma dɔ o jate dɔw hadamadenya la o tɛ a tɛ kɛ o cogo la hakɛ kelenw tɛ voilà nka bɛɛ fɔ cogo ye bon ne ka bamanankan problème b'o la jate ka fɛnw jate ka wari jate ka fɛn jate o de bɛ to ka ɲagami n bolo quoi par exemple sa ni dɔrɔmɛ 5 don sisan a bɛ fɔ tubabukan na 25 francs voilà o tama 25 ye nka an b'a fɔ dɔrɔmɛ 5 voilà ni 1,000 don sisan 5,000 personnes o ye ba joli ye bamanankan na 5,000 personnes o ye ba 5 ye voilà nka sisan ni wari don sisan 5,000 o ye 1,000 ye ni wari jate don sisan 5,000 o ye 1,000 ne ka problème y'o faamu jiri bɛ don ale kɔni zere kumana a jira k'a fɔ ko CEDEAO kɔni bɛ kankarangakiya bolo kan sisan kankarangakiya o fana ye jumɛn ala k'i radicaliser kɛ o de ye kankarangakiya k'i bɔ i ti bɔ i nɔ la i ti taa i ti maa ci d'accord i b'i digi ka dɛsɛ i ti bɔ i nɔ la ko CEDEAO b'o bolo de kan sisan an t'u pan o la est-ce que an fana tɛ se pan ni ko ti bɔ sira ma ni se tɛmɛ an b'i pan kɛ est-ce que fɛɛrɛ b'an bolo ka pan ɲinɛni de don an tɛ se pan abila ye awɔ an k'o hakilila ye a bɛ maa caman na mɛ an tɛ se pan kunna tubarikala an k'o fɔ ka jɛra sabula diɲɛ faralen don ɲɔgɔn kan se hakɛ ala ka du jigi an ma ɲinɛ an bɛ bɛn ne ok o ye ko in fura dɔrɔn de ye très bien awɔ Adama Jɔnko k'ale kɔni y'a ɲini Tapu Fulaku ɲɛmɔgɔw fɛ ka f'u ka fɛɛrɛ kɛ
wasa flamu seme bamanci wala la ko hakilla famu ka adabla kana faso kono tubarakallah bamanci wala kala di strategela danje sabala no ye Mali Burkina ni Nigeria ko yala ko Mali ni Burkina kono mina wajibiya ka je ka baraka nyoma fe jabado wajibi de jabya ayo ajaro ma jew kana be suna misram ga sisa numa be abiku abigambela sikatola kurantige baraka cha sisa ko jamana do malaka dusu balaka cien ne ko ne fulan wolo la fa ay ne fulan fa ngam be e ci ni ko ndiga fu fulan daga mais mi nga usa ko la ko so publicité nga mi van la tere mo charger assiette be oxyte be cien donc il mon frère bi wo fulan am be yalla fulan so oui cien e way fatna ko fulan be fatu ko fulan ba ga sa ko le canal visionné ayo ma soray naam moi ye shara kaskri duma shara ta ka nyaklu glo naam bo malika o jannu balaka kuma kan bi naam nyabe critique ka nyam ko bala seglendo gafu ba ka defe naam ndolo ni babulo critique ni beremi naam akara jira ka foko ku ka nyakli nu nafa foy mayula o ko alebi abwa machine kli naam ñebe dola mbolu no makoron fe ale kema ka tege fla da kuna ka foko aka feren dabalu bela yile kon tiena kaba on tadi ke do so journée do nyongile duguma o bolu no ala san fe o ko namasa fara kulu kon tamana ta komana namasa fara kan o ko ni kada mala ko badi ayu jawdo abubulu yawo jawdo ma ka suru tinyala jamuno ni mun ga suru tinyala nga tiente hatinado yawo miri no bamana andre banque verte bodo malida banque verte la banque verte bendia ati kone la banque verte igana pro ma woro la ko ay bendia ale ma flo tiga sero bema aywa bendia ale bangera le lundi 30 mars 1981 1981 1981 Minanya sa Nikele. Société économique d'économie mixte. La BND avait un capital de 2 milliards de francs maliens. Au Badaïle Watimina. Milliards là. Adaïle Watimina, quoi que Sénégal a demain. Sénégal a banque de ou ka jigné. T'as les fait. Bien biramina banque bu fait galé boké. Ba bégué c'est ça. Allez d'aller dominer voilà. Faso ganna folo bala faso daga tamani mo bala faso ganna fole ni kama sa da bidurun duru ni faso bora la banque centrale banque wala be ganna folo bala ni kama sa da l'état est tanduru no fene go banque fana fulana bala banque malienne de développement du Mali ko nyo sarada kama ale fana ta alega tambala la caisse centrale de coopération économique c'est o fana ni kama sa da alega mugambala ni ndé fara ngon ka bende ya jo bien biramina BNDA bi Mali région Kolontola aka agence bi binani ani nanina bi Mali kono kai ka agence saba kulukoro duru sikaso tan segu woro mobti saba tumbutu kele gawo gele Bamako taniani France kele ko ka directeur mumbu kunna bi ale to be Mari Keita au cas président du conseil d'administration ou cas directeur Koro Moussa Alassane Diallo aywa ma kema sabani ma bi segini kono to barake ulufe ale bangini sita yi wara Mali bela ay wara chana mena ma fi ngi bank julle Mali la ablay to be don ko chane et tout donc bon banque Mali la ora banque Banque Atlantide, Banque of Africa, Banque pour le commerce et l'industrie qu'on appelle BICI, Banque développement du Mali, BDM, Banque internationale pour le commerce et l'industrie du Mali qu'on appelle BICIM, Banque internationale du Mali qu'on appelle BIM, Banque malienne de solidarité BMS, Banque nationale de développement agricole BNDA, Banque sahélo-saharienne pour l'industrie et le commerce qu'on appelle BICIC, Chorus Bank, Ecobank, BRS, IBA, Unité Bank of Africa, Ani BCAO.
ninde banque mo ne ora banque fo ya damne la lede ne ora banque fo banque tani duro de mali kono ni watinna aduma fo jamana no warite ni warite banque tan duro mu gen hein non ah bon BRS c'est le banque voilà donc tu as compris oh banque tani duro de besa o ye banque ka banque voilà ya banque banque be jigi ulu ko bega doni e jigine anga jigine ale ulu ka kondoy voilà takinje qu'est-ce que d'épargne fana be non amoko amase wala o les établissements financiers ko be o ye banquière folode voilà ka fodoro ko ko fana be ka fara banque ka merci beaucoup iniche kambe